Mali kono ani Mali kɔ ka fɛn fɛn sɔgɔlen do Yendi TV la aw ni ɲantuma aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni sentelima ninnu kɔnɔna la. An ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛla ko ɲɛnabɔba minisiri Abdoulaye Diop ale ni Ameriki jamana ka maaba min bɛ ni a tɔgɔ ye ko Nike Checker na ale ye haut responsable du département d'état américain ani o ye siga kuma kɛ tɛnɛndo in na États-Unis jamana ka lasigiden min bɛ anw fɛ yan nɔ ale fana tun bɛ ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan. Nin kɛnɛ kan ni maaba ninnu ka kumaw taara min ka o de ye ni baaraɲɔgɔnya ka se ka segin ni jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka fara o kan jatigɛwalekɛbaw kɛlɛli u da sera o fana ma ani sɔrɔko fanga bonyali jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Jatigɛwalekɛba ma caman olu de bɔnɛna o ni na k'u ka mɔbiliw jeni fana an ka kɛlɛcɛ pankuru ka bunteni sen fɛ min ni o kɛra tɛnɛndo in na Foyita Moritani dancɛ la o kɔ an ka fintigilakaw ka kunnafoni ɲini ani u ka yalayala sen fɛ u taara bɔ jatigɛwalekɛba maa 10 ɲɔgɔn bɔɲanko ni siga kɛlen kun do u la n'u kɛlen do ka pick-up 3 lamuni ko o ɲɛma dogo an ka fintigilakaw ye an ka fintigilakaw ka sɛgɛsɛgɛliw tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ u sɔrɔla ka tawuli ni jatigɛwalekɛba ninnu fana na ka se ka u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na. Ka sanga ni binkani ye min kɛra ka ɲɛsin an ka taji citernes natɔ ma an ka siraba fɔlɔnan sanfɛ alamisa tɛmɛnen Kayi mara ɲɛma général de brigade Musa Sumare min ni a tun bilasiralen do ni jamakulu dɔ fɛ olu ye tamakɛ ka taa u ɲɛ da hôpital Fuseni Dawu Kayikaw fɛ yen nɔ ale ni fintigilakaw ka kan min bɛ ni a tɔgɔ dalen do Mamadu Lamine Dramɛ la u taara u ɲɛ da maa joginen ninnu ka yen nɔ u ka o sen fɛ an ka ni mara ɲɛma in a ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka fintigilakaw ma u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ an'u ka baara ɲɛdɔn o kɔ a ye tasibila fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin sɔrdasiw chauffeurs ani u dɛmɛbaa olu minnu tora jiboli ale ni Kayi sira in kan ni binkani sen fɛ. Ka sanga ni an ka jamana ɲɛma ka baarabolo dalen ye kɛnɛyaso jɔli la joona joona an ka kɛnɛya minisiri ka taa fara kunnafoniko minisiri ka minnu tun bilasiralen do Bamakɔ mara ɲɛma fɛ olu ye tamakɛ ka taa u ɲɛ da Bamakɔ sigida 4nan ani a 5nan kɛnɛyasow kan olu minnu bɛ ka jɔ ka kɛ dɔgɔtɔrɔsoba ye an ka ɲɛma ninnu ka nin yɔrɔw lajɛli tɛmɛlen kɔ u ye foli kɛ ka ɲɛsin baara ninnu taabolo ɲuman ni a teliya kan o kɔ fɛnɛ u ye foli kɛ ka ɲɛsin kɛnɛya fɛnɛ o sabatili la maaw ye ka baaraw to sen na ani cakɛda minnu fɛnɛ bɛ ka nin dɔgɔtɔrɔso ninnu jɔ u ye foli kɛ ka ɲɛsin u ma u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la su ani tile walasa baaraw kana jɔ baaraw ka to sen na. Ninnu de tun ye an ka bi kunnafoni sentelimaw ye an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma nin wagati in na Yendi TV sanfɛ an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni senteliman wɛrɛw kɛnɛ kan.